En CS2. Non. On va avancer un peu. Oui. Voilà. Nous devons faire comme à fin de il va baraka fanani à dit Mouroma. Oui. Nous devons Bambaka. Bamba. Ah, Bamba. Il va faut même le crocodile. Le crocodile. Il va donc Bamba est qualité fleur Kilembe. Il faut le caïman. Caïman B. Caïman B, pas mal. Caïman fleur. Allez, vie côté fleur. Avec Doké là. Avec Doké Guéré sans. Mais Caïman y est Kadi Guéré sans faire mais le crocodile, allez be vidi là, be wolo di là ka sa di là. Allez ka kenema bo mancha kosebe de temps en temps. Allez be kenema. Allez be vidi munu na kosebe o de baji. Crocodile. Allez be baji de la kosebe. Mais le caïman, allez be vidi bela. Hal dalala di. Di mi basi bile no yoron kele na te bouger ka ba no la. Bamba be via. Bamba, ne Bamba nyiso, ne Bamba est buna hamaden king, na y pique yoramina, le même heure, le même minute, le même seconde, le fou avec net. Fou mabo fou na, ne be fait ka fou dji, wal ma ka fou djibo, et be Bamba ni, no e dakona ni, nugo shishiko, mugo ke tout là. Comme fununa ni amu ala yoro beni jiba la yoro ba jibe bo bama ni kelen be kelen kanka bama ni kabla ibolo kono parce que ni kamana gan tunika hami kelen tunika nyoro ngo metu haju est imprévu mo chité que c'est ka haju prévoir haju est ici il teni mi aka tuika katla ka solution sur la Europe dans on a même si ko solution sur l'Europe o da bamani ni kungo tunika ko takati blakati nyefo rota la fiu e bita bamani takabla nono kene la machine nono kene la ki ga ham fala kami ka bamani takabla ka bla kref actuellement ke ngena ji kono bar la fiu fo ngo galami tunika fo solution ka so yele matumuta o bamba kele Bama bolo morceau doit tigre dron il a blé poche qu'on a tout le monde tigre bien donné belle il va qui est chemanu ka dernier espoir ne le chemanu ka dernier espoir non ne le d'abe bouchi ka déchet ko donné reti tient blé il be ala yere de deli ko ala ki nyeda abulala bi ka le trône de la géomachi ala be la tigre do boli il ka daire ni ka il ma tuko la il va ko chemanu ka dernier espoir ko Kika bamba golo nyini ka dotiga morso dotiga dron kable ne bamba golo morso dotiga kable hali gasiga stalin ko gasiga fostila ala bi gasiga application do installer ka plaque gagner la origine au Europe de soda au coffre tout mumu ouais voilà rappelons que actuellement dans ce de Abidjan inchallah avec d'autres Carrefour Akwaba ne ala sana voilà pour le jeune vous pouvez l'appeler directement sur le numéro sur la vidéo au 07 97 97 17 85. Fin de levé, à ma femme ko kelebe. Kelebe mai. Kelebe be mo wasoro. Jeli fitinina. Kelebe be mo wasoro. Ni diabète be farko la tuma na jeli bana suban ma passé ni diabète be fega. Infecté farko le central. Avec farko le central a alerté à de moyens où la kosoba. Donc une fois né haché, dafitini mebo. Dafitini ne ka jol belebele ba da be budun ka ban fo kolo fo par que ne ba ko fa kolo tike o ye kelebe do gara be shubo yere de be se ka joli bla far kolo la to ba dun ka budun ka ban fo kolo ni fo ye kolo fi fo wa tika bu parce que ni fo ye kolo fi a da dum ban blé e be bamba golo de ni joli jugara konona na ni nyoro konnan joli be Kenema joli fene be kelebe bi sika wuli a fla be mais kenema joli e bi sika long temps vécu doy mais ni kelebe wuli lay konnana avec dankar ki ya nyinama parce que neni konna titaka surtout mo ko mun be ni folo be wulu kan e ba do ko folo e qualité fly
folo dɔ bɛ yen ale tɛ ji ta mais folo dɔ bɛ yen n'ale wulila kan na u bɛ teliya k'o de opérer parce que ale bɛ ji bɔn n'ale ji sera kɔnɔna na dɔrɔn a bɛ ni min na dankari bɛ k'o ka ɲɛnɛmaya la donc i ni fa n'a analysera k'a lajɛ dɔrɔn u bɛ teliya ka opérer ka bɔ yen donc o folo qualité mɔgɔ ninnu fana kelebetɔ bɛ min kɛ banba golo la olu bɛ se ka kɛ ka banba golo sisi ka susuko ɲuman kɛ ka mugu bɔ n'a mugu nugura joli o joli bɛ yen subaga joliw joli naturel diabète joliw n'i y'a k'a da la a b'a suma ka ban pewu ka bɔ farikolo sanfɛ miracle o de ye lamɛnnikɛlaw kulo garisɛgɛ ye banba la o de banba ta bila ye